The bill is passed. A sariya sen ka ka don bala sena fɛ wa minnu ka ka jalatigɛli kɛ joona nin kɛra demokratiw ka wasaden ɲɛmɔgɔ ka laseli ye Chuck Schumer a ye nin jigisigikan ninnu fɔ bi tile daminɛ la. There's been a very good vote in the House of Representatives. I hope we can move the bill quickly here in the Senate. K'a bɛna nin gafe kofɔlen in bila ka taa teliya la walasa ko gɛlɛyaw ka se ka wuli ka bɔ ye u ka sarako kun kan. Bataki dɔ kɔnɔ jamanatigi Joe Biden ye a yira. Now we're going to deal with the debt ceiling. Ko kalata min tun kan ka kɔn ka kɛ ko n'a kun de tun ye walasa gɛlɛya minnu bɛna don a kuɲɛ kɔnɔ ka se k'olu wuli ka bɔ ye. Jamanatigi ka fɔla ko jaabi minnu sɔrɔla o sen fɛ kɛra ni fan fila ka ɲɔgɔn faamubaliya ye. Républicains ka wasaden ɲɛmɔgɔ wasablon kɔnɔ Kevin McCarthy ale ka fan fɛ y'a yira kunnafoni di dɔ kɔni sen fɛ ni kunnafoni sɛnsɛnnaw ye. Tonight we all made history because this is the biggest cut and savings. K'a kɔni jigi b'a kan ko ni kalata min kan ka kɛ ka Ameriki jamanadenw fɔlɔ bila ɲɛfɛ walasa ko baara in ka se ka kɛ a kɛko ɲuman na wa ko min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ fangakɔrɔ maralenw kɔnɔ bawo k'olu si ma se ka sira jɔnjɔn sɔrɔ a kuɲɛ kan walasa ka se ka lawasa sɔrɔ a kɔnɔ fo ka se bi ma n'o ye ka dɔ bɔ Ameriki jamana ka foroba dépenses la a y'a yira ko bɛnkan min n'a sɔrɔla kɛra de i n'a fɔ wulikajɔ farikolo ɲɛnajɛ o tɔnɔ bɔli ko min kɛra kunɲɔgɔn laban kɔnɔ n'o o waati bɛnna Ameriki jamana ka tasibila ma ka taa maaw ye minnu binna jamana tɔgɔ la n'a bɛ wele Anglɛkan na ko Memorial Day. A y'a yira ko nin gafe in kan ka kɛ fɛn de ye min bɛ se ka dɛmɛ don ka gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ yen wa ko fɛn min ye jamana ka jiginɛsow ye bɛɛ lajɛlen kɔnɔna bɛna ja ntɛnɛn natɔ ko min bɛna sɔn ka États-Unis jamana bin a ka sara kɛli ko gɛlɛyaw kɔnɔ. $1.7 trillion.